Ministriso minyeshin do soko ni dukolo koma aleni a jenyan do ye nyanye kene do sigi anga jamana fa ba kono mimi na to kili domodo amena kuma ale kan bi don kibaru konna la no temena ka bwe 4 international wilu del kula kunungo ye yiri tru kene do sigi fana kati kan de garde kono amena o fana kibaru ya soro bi don kibaru konna la ka faranu ka ame misemando blau chema wasa ka au kuna sirlembo malikono ana ko kan o kibaru ya wala Tabarakala NFTV flavor au nishu au munu be ka usiglendo au ka salongo no la munu nyere be kwa bureau kono ka anfle ame au fo ka kunyumando au ka dongo do timinanja koso biye trataye minya octobre kalo klitan duru ba flanta ani kuno tanga jamana konna la ayo danse kibaro yo konna la nyafo au yesisa mabawla ka fo anga mali ministry so minya shinindo soko aleni du kulokoma oluni uje nywande me maje kulu do ye kenendo sigi anga jamana kono kunungo kenen metalike hakili fale na uka bara ni jenyonya odu tacho ya uka ka aula donia ka fo bara nunu mena tose na fo kata se jumado octobre kalo kletan ani shekima akene kanana anga kibora na Fatimata kuja kulubali Umar Traore olu ka mangala mantenwa amanyema do la le misro ka fanyana ofle awye amero mnabi dugubao ou trabolo be ka fale afora yani 2050 sans bafla ni sambiduru amta suma tona wa soro dugubao kono mo jama be ka dugubao kono ke diere jama klein donc au koson no o su kan ka jama kan na koru nyoga kan fo yano wakati che anga miraw franyo ka hakilina kuraw nyini mbato gelatina do la wakati la donc bi anga la jere surtout ka jamana kono professionnel fenfe be barake dugukan sokan ka bela jere franyo ka pour que anga hakilu franyo ka la je amse ka tabulu kura sraw la tama c'est-à-dire que hakili jagaba pour que ou blanc en place ensuite nous on fait pour la trama on manake fait que ambe dongo do ambe minke aketo ba so beba do mimbe sena na o jera ko be bara o be la jele no bara do kam bara kama o bara pour ka kanye fo be ka don bara trabolo mi ni be kilna ba don a trabolo mi abe no ya maintenant pour que be kilna ka don na o jera no fait ka bla 5 ans yaro ko ni dorete o la fo be ka don donc bi jonjon ye be ko ode o ko fait ça anu bena jelen kilinglim bla la ka sigi or professionnel kilinglim la be na sigi pour ko haju fo an refna ka haju fo an ga sigi ka laje am tabulu men ta no fait a kilingla be kono architecture kodi urbaniste kodi géomètre kodi ingénieur conseil kodi entrepreneur kodi notaire kodi banque kodi assureur kodi ambe jega hakil faamu ka sirabo siramino ke sa ambe jega min trama pour que anga jamana ka sika bla jamana o cela jamana munu nu kanka dien jamana be jela ka wala ka buluda sebemina pour sira trama no temena hawen fana mi metalike 4 international la olu ye yiri turu do bara sigisenga kunungo kati kaufe minye kande garde konna la minye yiri turu nu ya jira ka fo yiri turu gansante ko nogo do kon bubulo no ye ankraye o nobe wele ko polter o le fana nyeshinindo abike yiri ko wasa ka yiri ko nga nyana maya sebe ko sabati yiri turu nu mga sababu ye ka le no ko fota in fana do berela ka bara ujate mina yera ka fo kololo juku foite no ko fota ina ale de kan yiri ma ko sebe kuma 4 international ka yiri turu nu mga sababu ye fana ka no ka kisa bela jere le jate mina oke min kara kunungo yanga kibaranyi na Christine Albatu Daraka farabanyo jina po ka olukumbe uye min soranye ofle ni engrais coin na toko ye politaire ye ale de be ke sababu ye ka yiri turulen falen jona yiri min turula kati kande garde cour konna na kunungo 4 international maufe uya yira ka fo ko ni engrais coin na toko ye politaire ye ko de be ke sababu ye ko jimu be ke yiri la dongodo o kana ke gansan ye. Le politaire c'est un produit naturel bio
Il n'y a pas de chimie, il n'y a pas de complications. Politeri engrais mimike sababu ka ji keren ka to yiri koro kuma. Comme une éponge et de mettre cette eau à disposition de la plante en tout temps. C'est en même temps un engrais, ce qui fait qu'une plante qui, par exemple, Sénégal ka fi ay poivron turu ka politeri ka koro o kera sababu ay poivron ka ngunani ke kalo kelen kono. Et une seule récolte avec la plantation sans le poivron. Les exemples sont partants, vous pouvez aller sur internet ou sur YouTube et vous avez internet kan barakilin do laje aba e tuni ka fo an yiri turu ke maraku yoro jalan do la kan angeron ka koro anana yiri turu nke kati nganya e ka fo ni manya be yiri turu ke fika fendo sigi senka. Les plans existent toujours. Et c'est dans ce sens que nous sommes. Odela anyanga ngeren kuro nke yiri nunu koro wasana segna kana kalukelen koso ka soro yiri nunu nobo amba kanuya ka fo anga ngeren nunu ga ke fen may malion bulu wa engrais intege yiri doron koro sabula bikanga sene fen be koro ina fo kori ni nyaw ni salatiw abe ku be koro wa engrais be sanduru de ke yiri nunu koro abugu ka barake 5 ans à votre disposition et c'est biodégradable et cela il n'y a pas de résidus. Ka awla donya ka fo ko katura international mauga ni yiri turu akina be u ka ko bolo daleun de la on a yiri turu là parce que afora kamni mois de juin quand ben a coup d'amener avec la garde républicaine donc à yiri turu le projet s'appelle un garde un plan. Donc au yiri turu c'est parce que katura international il y a une société mi fondation doye on me fait ka barake environnement coup de là ka awla donya ka fo ko ni yiri turu min kera kati kan de garde la o jara kati kawye munun kila ka nani ni barani kufu ku vraiment donc kati ka blajelen to kati ka cheni muso dem se magoro ku blajelen ku ka nunum ngom fo ka daw ko ni hakla inka abaka ke munun fune barani non seulement mufo fune me kila ka wule ma daw ku fune surtout e yiri turu dron tade ka yiri ka topoto pour hakeki yiri ode ko la gelema ni yiri turu la faka topoto de aka fo yiri do to niya turu ni ma kuna na tarashin abaka kala ibolo donc ame fa hakeki yiri de donc ola o kalfali ke chef moulay na ka mo la kusube donc ni su janno kusube rede ni de fo me fulle ke kusube kani wala mando oko ambe awla donia ko katura international mauye yiri keme de turu nuga engrais courant ye na togo ye politaire ye kunungo katikaw fe wa uya yira ka fo ku dalemba la ko yiri na fale soni ka sababu ke politaire ye Katura international ube wulika jo bala bi anga jamana konna la no temana ka boye mali yere la bi fana ma chama maka jekulu sigi senga beka jekulu ni aka hamina udu o kama jekulu do siglendo ni abiwele ko PCC ni oye jekulu ye munun ko lube barantanya ni kurtu o kele a jekulu ni nyema la selikela ye professeur Clément Dambélé ye o ka hamina uye fe munun ye anga kiwara na Fatimata Coulibaly ale tara masala ni aye professeur Clément ye min soro ka fanye uka baraw ni hakilina uka o fana fle awe e ka fo ni e fon fen jetimina mali kono nuko ko rapport o sebe mu meke jamana yɛrɛ tabulo kan ni o jetimina vérificateur général ka rapport bola o clé ka rapport bola kasika ka rapport bola afrobaromètre tabola FMI banque mondiale union européenne abta fo rapport tant ani flala o fen fe kira mali kan salu o beka kuma ba yira ka fo fem be ka jamana ncien anga kenya ko anga jiko anga dumini ko demso nga kalanko barake bala be jamana kono ali jadi mbe mali kono balawu mbe mali kono ko ni ya fanyo nga kipta soro abeso babu yube wala ni mambe fe ka iselo jamana ko la ni mambe fe ka kura ke mali ko la bi abe benja gwaro ambela jelema anga wuli ka yugo keleke yugo kele abe so tugodi ibta soro a tabulo kacha ni modo willo ba foko ambe yugo keleke tugumina akanga boni strafe anga bon strafe yugo kele kacha ina fo nyeda kacha tugumina o yugo e fen mi ni abe lawali abdumuru kata fe sabu mamu be shori ke obe fira koro so dumudu ola ni ko be yugo keleke ma kilin sira barake ni Clément kilin tisika ke ne ka jekulu kilin sira ke fo malien berka franyo ambe ka do da kelen fa ba da kelen fa wala sa am sira kelen ke
o kɔfɛ tuguni n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali tɛ fantan jamana ye nka jamana in fantan maralen don o y'an fantan maralen don cogo di o kuma kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ o ni maa kelen bɛ maa 100,000 ta maa kelen bɛ maa 1,000,000 ta o jamana kɔnɔ foyi tɛ kɛ o jamana kɔnɔ balawu kɔ foyi tɛ kɛ o jamana kɔnɔ nkalontigɛ kɔ foyi tɛ kɛ o jamana kɔnɔ janfa kɔ donc n'i y'a jateminɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ yan n b'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la u b'a fɔ ma tubabukan na ko l'impunité wa n bɛ taa suɲɛ ka jamana ta anw de ko k'an danbe banbalen bɛ fɛn 3 kan o fɛn 3 o fɔlɔ ye jumɛn ye ko fadento bin t'i ta i man k'a ta a filanan an b'a fɔ ma ko danbe i m'i fa ye ka min kɛ i m'i ba ye ka min kɛ i t'a kɛ a sabanan an ko ma ko silamɛya n'i dun ye nin fɛn 3 fɛn fɛn ta i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ suɲɛli ni yuruguyurugu ka walifɛn ta o tɛ bɛn o kɔnɔna la o de la an wulila bi k'a fɔ n'an bɛ fɛ an ka nafolo sɔrɔ n'an bɛ fɛ an denw kana taa bilen k'a fɔ k'u bɛ taa san Sahara k'a fɔ ko maliyɛn den de bɛ taa feere Libi maliyɛn den de bɛ taa biriki gosi la Algérie maliyɛn den de bɛ taa Maroc ka taa lemuruba sɔn o lemuruba bɛna feere an ma suguni kura la yan Bɛfɔto kamasɔrɔ Mali kɔnɔ san o san miliyari 200 ani miliyari 50 o de bɛ suɲɛ Mali kɔnɔ miliyari 200 ani miliyari 50 o jate dɔnyaw bɛ min suɲɛ frontière la o t'a la dɛ polisiw yɛrɛ bɛ min minɛ sirada la cogo o t'a la impôt mɔgɔw b'u den ka taa wari ni min minɛ o t'a la o kɔfɛ tuguni wari min bɛ di marché public di yɔrɔ la ani wari min bɛ taa di procureur dɔw ma tabali jukɔrɔ nin si t'a la mais bakuruba minnu farala ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn miliyari 200 ani miliyari 50 ma san o san Mali ye jamana 100 ani jamana 20 ani 1 min bɛ suɲɛli kɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan a tɛ bɛn bilen an k'an sigi k'o lajɛ bilen a tɛ bɛn bilen an ka ɲɔgɔn musolakaw la a tɛ bɛn bilen an ka kulonkɛko la bilen n'an bɛ fɛ ka Mali kisi kibaruyaw la hali bi an ka jamana ye hakilina dɔ ta ni o ye dɛmɛso jɔli ye ka di jamanadenw ma n'o ye logement sociaux ye ɲinan ta o gafew kɔni bɔra maa minnu garisɛgɛ donna la ni o ye dɛmɛso kɔni ye Tabakɔrɔ ale ni Kati Sikɔrɔkaw fɛ olu welela jamana faamaw fɛ u ka n'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna bɛnkan min bɛ kɛ sababu ye k'a jira k'a fɔ jamana ye dɛmɛso kɔni di u ma o kuma o sɛbɛn tɛgɛnɔbila baaraw bɛ sen na nin waati na a daminɛna kabi kunungo dolanci kɛnɛ min bɛ yen n'o ye stade du 26 mars ye yirimajɔkaw fɛ jama caman bɛ yen minnu cɔgɔtɔlen a ko la dɔw yɛrɛ nisɔndiyalen a sɔrɔlen na kuma a kow bɛ cogo di anw ka kibaruya ɲinina Bakari Kɔnɛ ka fara min ye an bɛna taa daɲɔ kan olu ye taama ta ka taa a maaw ɲininka a ko bɛ lahalaya jumɛn na u ye min sɔrɔ o ko kan o filɛ maa minnu tɔgɔ yera Tabakɔrɔ ni Kati Sikɔrɔ logement sociaux lisiw la a baara ɲɛmɔgɔ ye wele bila u ma walasa u bɛna tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la a tɛgɛnɔbila baaraw daminɛna tɛnɛn don octobre kalo tile 14 san 2019 a kun bɛ cɛ juma nata an ka balontan terrainba mun bɛ n'ale bɛ wele ko 26 mars kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na mɔgɔ caman ba de u ka nisɔndiya yira a ko kan sogo in kɔni tun diyara an ye a diyara an ye a bonyana ma mais an nana sɔrɔ désordre dɔɔni bɛ yen parce que mun na an nana sɔrɔ notaire bɛɛ bɛ bureau kelen kɔnɔ donc bɛɛ de bɛ a mɛ bɛɛ de bɛ ton olu da la o de kɛra a défaut ye an nisɔndiyara sogo in diyara an ye kojugu a diyara an ye ka bonya ma walayi mais nin dɔrɔn de y'a défaut o de bɛ k'an sɛgɛn dɔɔni o dɔrɔn de don n'o tɛ a diyara an ye yɛrɛ de ala k'u bolo mɛn u ka baara la si ala ka a nɔgɔya mɔgɔ wɛrɛ caman wala a diyara an ye yɛrɛ wala vraiment so sɔrɔli a diyara mais diɲɛ kɔnɔ hadamaden fo an ka fɛn dɔ bila an kɔnɔ foyi tɛ sɔrɔ nɔgɔya la diɲɛ foyi tɛ sɔrɔ nɔgɔya la n'i ko k'i bɛ fɛn o fɛn ɲini a bɛ sɔrɔ gɛlɛya la fo an k'o bila an kun na k'a fɔ ko foyi tɛ sɔrɔ nɔgɔya la voilà ne kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn so sɔrɔli vraiment a diyara an ye kosɛbɛ a diyara an ye kosɛbɛ logement sociaux ko in kɔni a diyara anw ye kosɛbɛ a diya parce que bɛɛ b'a dɔn so jɔ man nɔgɔ donc so ye sutura de ye so jɔra ka d'i ma vraiment i tɛ se ka fɛn fɔ la fo ka ala barikada ka ala fɔ ka ala barikada i y'a ye donc ne bɛ min fɔ fana mɔgɔw ka so nu entretenir vraiment o ka di ne ye kosɛbɛ mɔgɔw k'a kɛ komi u yɛrɛ halala yɛrɛ de don parce que halala de don n'i sera ka wari bɛɛ sara ka ban o ye halala ye donc entretien ka kan ka k'a la ka yɔrɔw saniya ka yɔrɔw jɛ k'a minɛ ka ɲɛ hali ni yɔrɔ in sɔrɔli diyara u ye mɔgɔ camanba de y'a jira k'a fɔ yɔrɔ in baara tɔ ka ca kosɛbɛ dɔw fana y'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ so in jɔcogo ma ɲɛ sabula kɛnɛma ɲɛgɛn t'a la magasin t'a la gabugu t'a la dɔw fana ko k'u ye wari caman de musaka ka don u ka yɔrɔ ninnu kɔnɔ yɔrɔ ninnu vraiment yɔrɔ ninnu bɛ cogo min na yɔrɔ ninnu fɛn dɔw ma ɲɛ dɛ donc F4 ninnu c'est vrai a wari ka ca
mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali la yan kɔni an fɛ yan ni kɛnɛma ɲɛgɛn t'i bolo magasin t'i bolo so t'i bolo fɔlɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la degun min kɔni b'an kan dukɛnɛ ninnu ma ɲi nɔ an ka porte bɛɛ kari-karilen don ampoule bɛɛ bilen-bilennen don dingɛw senna u sen cogo man ɲi n'u kɔni bɛ se ka taga lajɛ ka se k'a refaire tuguni kɔni tiɲɛ na o kɔni tɛ ka d'an ye. Nin baara in kɔni kɛra jamakoba de ye o de la dɔw y'an ka Mali ɲɛmɔgɔw fo ka da u ka nin baara ɲuman in kɛli kan ka tila ka welewelema kɛ ka s'u ma n'u bɛ se ka nin baara in ɲɔgɔn caman kɛ walasa mɔgɔ caman bɛ bɔ luwanse la. Merci mais hali sisan u k'a lajɛ u k'a essayer ka alléger hali sisan pour que tɔw k'a sɔrɔ quoi. Kɔrɔfɔkuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ logement sociaux ko in bɛna kɛ sababu ɲumanba de ka mɔgɔ caman bɔ luwanse la nka a bɛna kɛ degunba de ye ɲamanakaw kan sabula embouteillage barika ka bon sira tɛ yen nɔ sira mun fana bɛ yen nɔ o bɛɛ tiɲɛ-tiɲɛlen don gouvernement kun kan ka miiri nin bɛɛ la yanni u ka sodi ninnu daminɛ. Logements sociaux jamana ka dɛmɛso hali bi ala ka maa caman garisɛgɛ don na an ka se ka bɔ location na cogoya min na an y'a jateminɛ fana an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ maa caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna musolakaw olu kɔni caman bannen don u yɛrɛ ala ye fari min d'u ma o la u bɛ taa tulu ni fɛn wɛrɛw san ka u yɛrɛ fari jagoya lajɛ ka bɔ finmaya na ni ka kɛ jɛman ye a yɛrɛ k'a fɔ muso caman bɛ olu ko u kɔni bɛ nin kɛ waasa u ka kɛ maa sarawulilenw ye dɔw yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ nin ye fɛnba de ye olu bolo min ye disi gosi ko yɛrɛ ye an ka Bamakɔ ani Mali yɛrɛ fan caman fɛ an ka fasere jamajɛkulu yi soni sigi a kan bi n ye Christine Abibatu Dara ka fara Aminata Daɲɔn Bakari Kone olu donna dugu kɔnɔna la min bɛ produit munko la maaw k'u baw farifinmanw la k'u jagoya jɛya ni tuluw ye u ye min sɔrɔ an y'a ko kan an ka jɛ k'o lajɛ. Caroton, Caro White, Jolie Femme, fari ɲɛna a n'a ɲɔgɔnna caman ninnu bɛɛ de ye produit tuluw ye a yirala k'a fɔ k'an ka Mali jamana kɔnɔ ni ye musow ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la muso 25 de ye tulumunaw ye OMS maaw ka fɔ la wa n'an ye munnu tulu santa jate minɛ an b'a ye k'a fɔ ko produit tulu o sanni ka ca kosɛbɛ feerekɛlaw ka fɔ la. Tulu min bɛ mɔgɔ jɛ o bɛ san kosɛbɛ o tulu nin bɛ marché kosɛbɛ yɛrɛ donc min na mɔgɔw bɛ giri caco tulu ninnu na ka o fari dilan ka ɲɛ minnu bɛ fari jɛ ka sɔrɔ o ma fari tiɲɛ olu mako bɛ o la o bɛ girila o tulu ninnu na o de kama. A tulu b'a jɛ a t'i kɛ mɔgɔ finman ye a t'i kɛ mɔgɔ jɛman ye donc k'i fari jɛ k'a kɛ propre o de ka ɲi o de y'a kɛ o bɛ ka girin a nɔ. An y'a ye k'a fɔ ko muso caman n'u ka tulu munni kun don dɔw ta ye diyaɲɛ ye dɔw ta ye fari ɲɛni ye wa dɔw ta ye k'a fɔra u ye. Muso bɛna tulu san u yɛrɛ jɛ parce que caman bɛ u ɲɛbala ɲɔgɔn ma parce que tulu ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔn ka ko ma nɔgɔn parce que terimuso caman de bɛ bi n'u terimuso dɔw jɛlen u b'a fɔ k'u bɛna tulu san fo k'u yɛrɛ jɛ tu vois bon n'i finen don bon n'i ko k'an kana mɔgɔ jama tulu di i ma ba bɛna kɛ sababu ye i fari tɛna sɔn bon pour que i fari ka sɔn an bɛ se ka tulu de d'i ma mun bɛ se ka taa n'i fari ye dɔɔni dɔɔni. Nga dɔw ka hakilina ti o ye olu fɛ ko nafa tɛ produit tulu munni na. Muso yɛrɛ ka kan ni tulu mun ye tulu yɛrɛ ka ɲi mɔgɔ fari ma ça nourrit la peau donc normalement i kan ka tulu mun mais je pense que produit mun ye c'est pas nécessaire il faut toujours rester comme tu es. Ka fara o kan dɔw y'a yira k'a fɔ ko produit tulu ko dabɔlen don muso minnu si kɔrɔbayalen don. Produit dabɔra mɔgɔ minnu kama olu mɔgɔ minnu si ka kɔrɔ ni anw fɛnɛ mɔgɔ minnu ye si bɛ 40-50 ans ninnu na olu de bɛ se ka produit kɛ mais normalement bogotigini man kan tɛ ka produit kɛ i m'a faamu produit dabɔra mɔgɔkɔrɔbaw de kama mɔgɔ minnu si bɛ ka kɔrɔbaya produit dabɔra olu de kama mais produit ma dabɔ jeune fille kama. Ni produit o munni kɔlɔlɔ ka ca nka ɲininikɛlaw y'a yira k'a fɔ k'a kɔlɔlɔ bɛ dɔn waati caman a munnen kɔ a kɔlɔlɔ dɔw ye fari bɛ bɔ i ɲɛda la kaba cancer a n'a ɲɔgɔnna caman. Jɛkulu min ɲɛsinnen don fari ɲɛni ma n'o ye association internationale d'information sur la dépigmentation artificielle bakurubaya la AIDA olu y'a yira k'a fɔ ko cancer bɛ maa minnu la ko n y'olu ta k'a lajɛ
kɛmɛ sara la k'i bɛ taa sɔrɔ 68 olu ka cancer jubaju ye produit tulu munnu ye wa produit tulu n'a kɔlɔlɔ bɛɛ a donnen don ba la an ka jamana kɔnɔ. Tabarakala min ye ala y'an da ni fari min ye an kana ba ala ta ma an ka dɔn k'a fɔ maa jɛ ni maa fin buna hadamaden k'a kɛ maa maralen ni maa ladamulen ye kaban n'o tɛ nin bɛɛ ye ko wɛrɛw ye ala ka hakili ɲuman di an ma u b'an sɛnsɛn ka taa an ka jamana kɔ kana kibaruyaw la kibaruya minnu bɛ yen an bɛna kuma farafinna gun jamana dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna laginɛ bɛ min yɛrɛ camancɛ la bi kosɛbɛ min ye Abibatu Christine Dara ale ye o kɔkan kibaruyaw fara ɲɔgɔn kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'olu lajɛ. Aw danse bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔ ka aw ladɔnniya ko Guinée Conakry jamana la wulikajɔba dɔ kɛra kunungo wulikajɔ min tun bolodalen don jɛkulu dɔ fɛ min ka baara ɲɛsinnen don sɛbɛn dɛmɛni ma n'o ye Front National pour la Défense de la Constitution FNDC ka wulikajɔ in kɛra hali k'a sɔrɔ maa caman minɛna weekend tɛmɛnen ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wulikajɔ in kɛra wa k'a ye sira sɔrɔ Guinée faaba kɔnɔ o de sen fɛ Conakry faaba kɔnɔna na maa 4 ni tora la maa 20 bɔɲɔgɔn olu joginnen don wa olu la maa 2 ka lahaya ka jugu ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wulikajɔba in o kun ye k'u tɛna jɛ ni Alpha Condé ka jamana ɲɛma ɲinini ye ko kura tun k'a kuncɛ ni Afrique du Sud jamana ye ka aw ladɔnniya ko Jacob Zuma ale ka kiritigɛ bɔra a ma ko kura tun kiritigɛ min tun kan ka kɛ bi tarata don a yirala k'a fɔ ko bɔ kɛra Jacob Zuma n'ale tun ye Sud-Afrique jamana ɲɛma kɔrɔ ye ko bɔ kɛra a ka yuruguyurugu dɔ kan a ye min kɛ Faransi ka cakɛda dɔ la san 1990 waati la a yirala k'a fɔ ko Jacob Zuma ale ka nin kiritigɛ in bɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔrɔn ka kɛ ni a ka ko kɛlenw ye nka ko nin kiritigɛ in kan ka kɛ sanni ɲinan san 2019 ka ban a nɔfɛbaw y'a yira k'a fɔ k'a ka nin kiritigɛ in mɛnnen don wa u ka fɔ la k'i bɛ taa sɔrɔ ko Cyril Ramaphosa ka tajurusara don. Tabarikala an bɔlen kɔ jamana kɔ kan an bɛ segin ka na an yɛrɛ fabara ka na aw ladɔnniya k'a fɔ samiya bɛ ka taa kuncɛyɔrɔ la nka bi jiba min nana Mali kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ san in dama tɛmɛna kosɛbɛ an ka yalayala kɔnɔ an dara bɛn ni fɛn dɔ kɔni ye min ma tɛmɛ anw ɲɛ kan cogo si la ji in kɛra sababu ye bolikasɔnmugukaw fɛ yen maa minnu nalen don zɛrɛbaw to sirada la n'u bɛ k'a feere ji don n'a zɛrɛ tilankɛ bɛɛ la k'a bɛɛ salo ka taa n'a ye kɔjiw la ani pɔw jukɔrɔ jiw la a kɛra tiɲɛniba ye a zɛrɛn tigilamɔgɔw bolo sigidaladenw ye min sɔrɔ sa olu kɔni donna kɔji ninnu na ka taa zɛrɛw cɛ dɔw bɛ ka taa ni wotoroni ye dɔw yɛrɛ bɛ ka na ni sow ye u bɛ ka zɛrɛ ninnu cɛ ka t'u ka denbaya la ko ni dɔ ka ba ma fa dɔ ka natɛja nin n'a kɛ sababu ye Titibugu sigidalamaw olu ka zɛrɛ caman sɔrɔ u yɛrɛ ye bi ka sɔrɔ u ma wari bɔ an ye ja minnu sɔrɔ a kan an ka jɛ an k'o jaw lajɛ. Kabi fajiri waati dugujɛda la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako Mali faaba la san ale ye suruli daminɛ san in balila maa caman na sabula samiya b'a kuncɛyɔrɔ min na maaw ma sigi n'a ye k'a fɔ ni ɲɔgɔnna ji bɛna bɔ tuguni ji in kɛra sababu ye a ye tiɲɛni don maa dɔw kun hali ni y'a sɔrɔ dɔw ta ma dama tɛmɛ kosɛbɛ i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na nin ja minnu filɛ nin ye nin ye Bamako sigida min bɛ n'a bɛ fɔ ko Titibugu pɔn dɔ bɛ yen n'o b'a ni bolikasɔnmugu bila ɲɔgɔn na maa minnu ye zɛrɛn feerelaw ye n'u ka zɛrɛw tonnen don sirada la ji in kɔni donna zɛrɛkulu tonnen cɛ la k'a bɛɛ lajɛlen salo ni ka na a suru kɔji la pɔn jukɔrɔ maa minnu bɛ n'o ye Titibugu sigidaladenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya dɛbɛdilan izini kare o masurunya na maaw kɔni ye hiri kɛ kɔji in kan ka zɛrɛ ninnu cɛ kelen kelen ji sera ka taa ni mun ye tɛgɛma da olu kan nka sigidaladenw ye minnu kɔni sɔrɔ olu filɛ aw ye u b'a la k'u cɛ dɔw bɛ ka na ni wotoroni ye dɔw bɛ na ni sow ye dɔw yɛrɛ bɛ motow la olu kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen don kaman kɔrɔ u bɛ ka taa ni a ye a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ka zɛrɛ kun ye nin ye olu yɛrɛ jigila tigɛ ko jugu yɛrɛ ma wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛ taa zɛrɛ ninnu nɔfɛ sabula ji nana don tu la k'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa nin cogoya in na o b'a yira k'a fɔ ji a nana wa a nana na cogo min na a kɛra damatɛmɛba ye an bɛ dugawu don kɛ Ala ka ji ka tiɲɛni nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ.
tabarakala mbadou ni dansigi anga bisuina donc baro la donc baro mimbe ani sojale mi faranu anga ka di aw man ladri akonna la ala ka su hera di ama ala ka sheni jirana jamana ala ka basi ami fon fe nyini no here ala ka no ya bela jeli ala ka angisi anjuku ka hakilina mo ka nyesi ama